An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko fulaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Tabital Bulaku olu kɔni olu ye lajɛrɛba kɛ Maison de la Presse la o lajɛrɛ in kɔni kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko ko minnu tɛmɛna Mopti mara la nin kalo in kɔnɔna na k'o nana ni filiba ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka sabula ko maa fan b'a bolo ko filaya kɔni k'o ye banbagaciya ye ko olu kɔni b'a da mɔgɔw tulo kan ko fila bɛɛ kɔni tɛ terroriste ye fila bɛɛ tɛ banbagaci ye wa fila bɛɛ tɛ ni Amadu Kufa ka mɔgɔw ye olu fila ninnu olu y'a jira k'a fɔ tugun ko olu b'a ɲini an ka faamaw fɛ ko ka sabula ko nin ko in na ko maa caman caman minɛnen bɛ yen nɔ ka sɔrɔ u ma foyi kɛ ka ko dɔrɔn k'u ye fila ye u minɛnen bɛ k'u datugu kasow la u b'a ɲini an ka faamaw fɛ u b'olu mɔgɔ ninnu u b'olu bila u tilala k'a fɔ tugun k'u b'a ɲini an ka faamaw fɛ tugun ko maa caman bɛ Mopti mara la marifa b'u bolo minnu ni marifa marali man kan ko u b'a de kalo kelen d'an ka faamaw ma yaasa u bɛ se k'o marifa ninnu bɛɛ minɛ o mɔgɔ ninnu na cogoya min na olu tilala k'a fɔ tugun ko k'an ka faamaw ka fɛɛrɛ kɛ pour que ni filako in ani terrorisiya u kana kɛ ko kelen ye ko fila bɛɛ tɛ banbagaci ye fila bɛɛ tɛ terroriste ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ an ka énergie du Mali olu ka syndicat olu fana ye lajɛrɛ kɛ olu ka lajɛrɛ in kɔnɔ olu ko ko olu kɔni b'a ɲini an ka faamaw fɛ ko énergie la ko sɛgɛsɛgɛli ka taga kɛ yen nɔ ko ka sabula ko maa caman caman talen don baara la énergie la mɔgɔ t'u tacogo dɔn ni mɔgɔ t'u secogo dɔn yen nɔ u kɔni olu bɛ baara la yen nɔ ko k'a sɔrɔ ko maa baden bɛ yen nɔ k'olu bɛɛ bɛ baara la kɛ faso ye baara la wari tɛ min na ko olu kɔni b'a ɲini o maa minnu b'o baara in na olu ka situation ka se ka régler olu ka se tabiyaw ka se ka yɛlɛma walasa olu fana bɛ se k'u baaranin sɔrɔ k'u bolodɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ ko olu b'a ɲini faamaw fɛ ni mɔgɔ ta bɛ kɛ énergie la k'a ka kɛ concours ka kɛ cɛbɔ ka kɛ ɲɔgɔn dan ka kɛ ni minnu kɛra sebaaya o concours la olu na baara sɔrɔ ko o kɔni ka d'olu ye ka tɛmɛ ni mɔgɔ ta kan mɔgɔ tɛ mɔgɔ ta min cogoya dɔn olu kɔni ko k'u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye min ye ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu talen don yen nɔ maa ninnu taara cogo min na u taara ni sariya minnu ye u taara ka da kun minnu kan k'olu b'o ɲini k'o dɔn ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ko mɔgɔ tan o mɔgɔ tan ko n'i b'a ye poto ninnu na u bɛ ka intervention kɛ u bɛ ka o baaraw labɛn k'i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔ tan na ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ baara yɛrɛ la énergie la k'a tɔ mɔgɔ 9 k'olu bɛɛ ye kɛ faso ye minnu bɛ baara kɛ fu ni saratu ye k'olu tila bɛɛ y'o ye ko ou bien u ye baaradenw ye baaradegedenw ye n'olu ye stagiaires ye ayiwa an balimaw bi kibaruya fila min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulo majɔ la